Sarah. Ça va? Voilà, ok. On y fait ça. Amina Arabi. C'est am avec ma téléphone nana. Wallahi ta don jume du sudayata calmos abejero même mi finyene abejero même mi finyene yani clé sabache ni ma unta do fo nyene Mante farma benare namuru ko ke wara bola ko furu kan suma ara doni o sera ke o jeliba o sera ke to shila ya fam o sera ke quoi namuru gondan manamaza itni ga chegita ako juga ara mene met sera son ma sa mutoko bila fawlinga tigela Keita. Typhon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Allah tiens donc oui. Où est le appel venez pour Gaoussou, ni je t'ai la main. Gaoussou j'ai un numéro d'ima. Mina kadija ka numéro d'ima fait. Ota eka boli ka tatuni. Kamu numéro d'ima. Ibe tani fra gar la numéro ni zene na akna appel le film na appel. Non, tu t'as reçu. A faut voir si t'as pas. Aïssa. Mbika mifiana. Eka numéro tabane ka te ka wuli. Ya ndi mo ndo monte ta reçu. Mo ne be no ndi. Nto ni hele we. Gaoussou na ka chiredo. Mika kuma manja fiana. Che ka chido ntara mfe ni me to gar ko me bunyi fam ben ni tula. Ha mi ki wule ki. Mene ma fe sa mo ko mesna wala ere na la ko si sa Gaoussou. Ne ko ga singa ta ba fikete ta ko ma munde kera. Wala ni kuma do ke fuli ko beta ha mune kera Gaoussou fuli kera ne ko ti ko men ta ko mena ke tu ne ka chi la kana fuli kera ma dumi ne ka chi Gaoussou ko ne fuli kera ma dumi ana wa ki ba Gaoussou ne tanna Gaoussou ni mara ta ka tantere mso wala kera ya fo ne ri chi mo te da wasi Gaoussou ni mara ta te da wasi to Gaoussou ne ta wa te ta bi Gaoussou mo te da wasi Gaoussou ni mara frana ne ma Gaoussou te da wasi ne ma Mungera. Ya. Mungera. Kurali. Mungera. Nene bina makosa. Nene joy. Madam nene. Mai. Nene. Kurali. Nene joy. Madam. Na? Nene baby. Ha? Nene joy. Nene baby. Nene ke ne muso. Itu kom soke. Nene joy, ne to don. Ne muso mi furusa. Kurali. Ne muso kura. Yakli sigi. Yakli sigi bani. Ne muso mi furuga nene. Itu sa, Gaoussou muna gera. Muna go kuma gera. Nene baby sa foi sa. Nene baby. Nene Johnny. Madam. Yakli sigi sai du suda. Nene ne bugo. Ha? Nene ne bugo. Muso warage bugo. Kurali, sigo de sa. Sigo. Sigo de do. Sigo de do. Ot ma ne ma muso wala furu. Ma muso wala furu sigo de do. Ne ma muso wala furu. Kabiri suro ebe ni kuma ni ebe kuma la ibe kuma li yere ma isno ko ba to wulila dro. Subhanallah ala ka ke here ko. Ni do manya do benya. Dans un monde où tout semble si Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. C'est quelle fois ya? Dem na foti funi ya nga film boy njo. Amina jo pew. Tana Gaoussou. Iga mara mu kuma kanido. Anga ni bara njo pew parce que ame manyima ko mina ute go douanye ba. Ute kan flé fenye ba wallahi Valérie fo itana no bulu.
an bɛ ka nin baara ɲumanba den nin kɛ k'a di aw ma ka jɛmu k'o kɔrɔ o image ɲumanba nin kɔrɔ a bɛ dɛsɛ o la cɛ ne nana n bɛna taa an ka dugu la n bɛ taa sɛnɛ kɛ dɔ ka wusa ni dɔ ye n'u y'u ban ka jɛmu k'an ka filimu kɔrɔ cɛ dabakala t'i ban ka jɛmu di ne ma dɛ ne bɛna dɔ kɛ n faso la fɔlɔ nin ne taatɔ ye Ganadugu aw kan bɛn ni ɲɛnafin y'aw minɛ n ka image kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ a bɛ taa jɛmu k'o kɔrɔ donc ni n y'o ye waati min na n m'a yira k'a fɔ ko n ka filimu ka di aw ye donc n bɛ segin ka taa an bɛ taa dɔ wɛrɛ kɛ mais n'aw ma jɛmu kɛ n ka filimu kɔrɔ ne ni Gawusu ka filimu kɔrɔ tɔnɔ Gawusu an bɛ filimu nin an b'a jɔ a crédité tɔ bɛ to aw la aw kan bɛn ala ka kɛ hɛrɛ ye koyi Mara kulubali ɲɛna siran dɛ Gawusu siko de kun do siko de kun do kɛ i b'a la ko nene i ma muso furu ne i ye muso min kɔni furu ne b'a dɔn o ye ne kelen dɔrɔn de ne ma muso wɛrɛ furu i ma muso yɛrɛ foyi furu e b'a la ko nene ala ka nɔgɔya e ka ɲɛnamaya yɛrɛ la ne ma deli ka nɛnɛ tɔgɔ yɛrɛ mɛn i yɛrɛ baara ɲɔgɔn yɛrɛ la fɔlɔ yɛrɛ kuma t'i ka kabila mɔgɔ yɛrɛ ma fɔ ne dun ko ne sigora ni mara ma sigora de kɛ mara ne y'a ye siko kɔnɔ ne ye muso dɔ furu ko nɛnɛ mara muso ye tasuma de muso ye jahanama bɔ lahara kana n'a ye diɲɛ kɔnɔ k'a sigi ne kan mara muso ye jahanama de sigi ne kan nɛnɛ farala ne ma siko la ni ye kelen fɔ o y'a sɔrɔ a ye 100 fɔ mara o tɛmɛnen ko ka bɔ tuguni n sigora Namori la i ko Namori wa ne sigora ko Namori ye muso furu a ye Namori bɛ na ni muso kura furu la n'o ye siko kɔnɔna la kulubali i ka nin sogo nin bolofara ka ca dɛ n dun a ye siko la dɛ ka sigo i yɛrɛ la e dun bɛ to ka fɔ Namori la e dun mana sigo fɔ o ye tan de o tɛ wuli e yɛrɛ bɛ to ka fɔ dɛ e bɛ to ka fɔ ko ne ka siko ka girin ko ni ye min ye siko la ko a bɛ kɛ wa n y'a ye dɛ Namori bɛ na ni muso kura furu la wa ne yɛrɛ ko ye muso furu ala k'an kisi muso furu muso kura furu ala k'an kisi la ma n ye min ye nin na a ka ɲi ten i ye n siran depuis ne kɔni y'a ye kɔni wulila ka bɔ sunɔgɔ la kɔni n bɛ ka kuma i fɛ ka n'i bɔ kɛnɛ ma i yɛrɛ ye i tɛ ka ne lajɛ yɛrɛ ko ne wulila ka bɔ sunɔgɔ la ka wuli ka bɔ dilan kan ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la ka na dilan i sigi kɛnɛ ma sunɔgɔ la yan nɔ wa ye siko kɛ koyi ne ka wuli ka n ka sokɔnɔ baaramisɛnninw kɛ yen nɔ sara n ka appel ka sɔrɔ ka don ne kunna ne ka tila ka n'i lakunu tuguni sara ko k'ale bɛ aéroport la k'an ka taga ale nɔfɛ sara nana alhamdulilayi rabbil alamin ne y'i lakunu ka dɛsɛ ne fana y'i to yen siɲɛ kelen sa i ma sɔn wulili ma ne y'i to yen ne ni chauffeur kɛ taara sara nɔfɛ ka na sara bɛ yan sara bɛ duguma salon kɔnɔ o tuma sogo de fana ye kanfasa dimi fana bɛɛ bila i la i bɛ ka fɔ ne na ko siko don fo ka ne nisɔndiya siko de don mara ne ye min ye siko in na muso in nɛnɛ farala ne ma koyi non ni kɔni ala k'a kɛ siko ye ka taa walayi ala ka kɛ hɛrɛ dɛ sisan siko in lakari kɛ ala k'o kɛ sara nalen ye anw fɛ yan nɔ e ma fɔ ko sara nana sara nana yɔrɔ ne tun y'a f'i ɲɛna ko saraka nin nani na sinon ne ma f'i ɲɛna k'a kan ka na bi m'a f'i ɲɛna ko n'a nana ayi nin an bɔtɔla de miliyɔn an bɛna bɔ millionnaire domaine kɔnɔ ka kɛ multimilliardaire de ne furumuso an bɛna kɛ multimilliardaire de sara kan ka fɛn dɔw développer n'a y'olu développer dɔrɔn o y'an kelen de nafotigi o y'an donnen de ɲɛnamaya niveau wɛrɛ la walayi alhamdulilayi i jɔ dɛ non an ka nafolo i jɔ dɛ sara nalen an bɛna kɛ multimilliardaire ye kulubali layidu kan di yan nɔ i tɛ muso wɛrɛ furu a to ka bi a fɔ safurula n y'a fɔ a ka safurula Mariam ni ne ma bɔ ka fɛn ɲɛna sisan ko ne sigora ko n ye muso wɛrɛ furu ko nɛnɛ ko muso ye jahanama bɔ lahara ka na n'a ye ka na cun ne kan ne ma f'i ɲɛna ko muso in ye madame e ye furu kɛ ladɔn muso de i ladamunen don ala bato muso kira bato muso furukɛ labato muso depuis ne ye furu don min na fo ka na se bi ma ne hakili tɛ a la don kelen k'i ye ko bɔ ne ta siko in kɔnɔ ko ne ye muso in ye fo muso in b'i pɛrɛn ne kunna i b'a fɔ k'a jɔ et puis a bɛ i pɛrɛn mun na n tɛ se ka foyi bɔ a ta la non ne y'o min ye fo ka diɲɛ wuli
ani ne mɔgɔ dɔ ye ko muso fila furu ko b'a tigi kɔnɔ ma ka sira bila dɛ o de kama min dagadi na mori la a ka kɛ siko ye sinon n'a kɛra sɛbɛsɛbɛ ye a ne tɛ dɛ muso fila furu ko a tɛ n ka programme na bi a tɛ n ka bila na sini wa a t'a kisi ala ka n'a cɛ janya voilà kuma f'i ye tuguni yɛrɛ a banna ne furumuso ye e mariam de donc ladamu min b'i la o bɛ ne bɔ dɛ ni muso ni cɛ ni bɛnna ni furumuso ma jigin de ye n'i bɛ ko to i ta la i ye alijinɛ de sɔrɔ parce que i ma sa ne y'o de sɔrɔ ne gawusu y'o de sɔrɔ ne ye valeur dɔn madame fo n'i yafara ne ma dɛ a tɔgɔ i ka telefɔni dɔ in fɛnɛ kɔnɔ i ni SRR mɔgɔw bɛ ba kɛ telefɔni min na numéro dɔ nana kan ko Duba Keita ne ni Duba ye conseil a ye kumakan dɔw fɔ ne ɲɛna a ko a fɔ ne kan ka wele bi dɛ k'a kan ka wele bi appel nana i b'a dɔn mɔgɔ min don ne ma sɔn k'a ta i b'a dɔn mɔgɔ min don mɔgɔ min don Duba Keita a cɛsirilen don dɛ fonisire b'a la se t'a ye dɛ k'a fɔ ko millionnaire don milliard ko cɛ bɛ foyi se t'a ye cɛsiri kɔni b'a la nka a bɛ fitinin min sɔrɔ a n'a adamaden ɲɔgɔn u bɛ cɛ olu fɔnisereya o y'a jinɛ kɔnɔ denya tamasire dɔ de ye tiɲɛ yɛrɛ la ala tɛ se k'o tigilamɔgɔ to yen nɔ a ɲɛ gan a ye wele a ko a fɔra k'a bɛna tila ka wele mɛ da seko de kun i b'a la sisan ni Duga kuma na ne yɛrɛ ni Dugakaw kuma Duga yɛrɛ bɛ ka fɔ ne ɲɛna Gawusu i jija cogo bɛɛ la kana Mariam kana labila dɛ kana Mariam labila cɛn jɔsi Mariam seginni nɔfɛ donni min na a bɛ se mana ni sentimi b'i la i tɛ se ka foyi kɛ foyi ye Mariam a to tan Duga i ka mɔgɔ ɲɛnama y'o la dɛ mɔgɔ min bɛ nin conseil ɲɛnama ninnu d'i ma ta n y'o fɔ i ye dɔ bɔ a la sisan nɔ voilà sisan comme Sara bɛ yan nɔ ne bɛ taa awɔ an ka taa i ka t'i labɛn n bɛ ko joona ka na n bɛ ko joona an ka taa Bukari Jara an ka foli b'i ye sa Lala dunuya Lala ye hɔrɔn ye ko Lala ye hɔrɔn ye jigi tugu ma wallahi bébé la señorita potetas kana ɲɔgɔn yata janne tule la wala e bɛna sari Española jarata la linde mielata wallahi jara ne linde mielata taara ne yɔrɔ min a ne tun bɛ Gawusu ta cɛni ne bila ka taa yɔrɔ min kɛ u tɛ kelen ja yɔrɔ tɛ kelen musulambelata yen kadi tuma na Afrikiata saflata musulankasayata ne ko Gawusu filila o cɛ bubarabani kɛ n burankɛ nin t'a fɛ ka taga yɔrɔ fɔ Oto yata angalo buyata ke yata sama wallahi ne bɛ taa an bɛ segin doni mɛ Españata Espagne no ma bebita señorita antesigata Españata ninayata Gawusuyata ka villagiaro ambe toyaro fokata munkero ambe den soro yaro isi yaro familialo la famita jane yɛrɛ kɛri to ye ji t'a ma bɔ mun kɛra ta i t'i ka molobaliya mɔni kan e ni ala cɛ n'a fɔra e ɲɛna ko ne bɛ to yan e bɛ da la ka wolo burusi kɔnɔ ka mɔ burusi kɔnɔ ka n kɔnɔfa den wolo burusi kɔnɔ ni nata tɛ ne bɛ don e ka furu la natayata mun yata Espagne ko de kama ne don ne ka furu la n b'o f'i ɲɛna an bɛ segin don jumɛn o de fɔ ne ¿Qué pasa señorita? Sebaliata metuyata Gawusuyata villagiata c'est trop dudato e kɔnɔ ko ne bɛ kulonkɛ de la an bɛ ɲininka an bɛ segin don jumɛn n segin don fɔ an ɲɛna n bɛ segin don jumɛn la villagiata kadiata natura la natura shi tumuyata kadiata ne tɛ to yan village ko tɛ n tɛ to yan calmos señorita calmos bebita calmos Idusu dayata an bɛ taa don jumɛn ni taga don fɔ an ɲɛna an bɛ taa don jumɛn Idusu dayata calmos abejero mɛ min f'i ɲɛna mɛ min f'i ɲɛna yanni tile 3 cɛ ni ma n taga don fɔ ɲɛna i b'a dɔn n bɛna min k'i la i tulo bɛ na calmos señorita calmos Bukari Jara an ka foli b'i ye sa Lala dunuya Lala ye hɔrɔn ye ko Lala ye Sara nana Sara aw ni fama sa
Bara mala kana to. Amina ya Rabbi. Am be kuma telefon na. Wallahi ya ma nyoga gausu. Kulubali. Saran fleng. Nene mama. Nene jo. Nene no nyemi sikola sa. Madame nene. Na fina wasikote. Na fina wasikote. Saba de kundo. Kosa kaya suguri kesi sa bor. Nene magi gato. Saran ne. Allah. Madame nene. Nene jo e. Ko saran ne do. Madame nene. Nene de. Ne sarani. Ko ni haji jo sa. Akira jo. Wala nene do. Nene wala iga furuko maninya. Nene wasikola do nene mi furu. Wala nene mi sarani nega furu. Masa. Ido saya bisa. Mune kera. Saran wala ndaro femine do. Aiso. Iko sarani. Sarani do. Ika entreprise tigiri do. Awo. Kana na boanye. Saram me Francia. Saram me Amerique ole do France. Nene do. Ne muso. Ito comme ça. Muso do. Oh manene ko nene yana. Ni bene nyedo wa. Kulubali era bega ne la yelo. Kila yana. Kira mungera sa iya klisa. Ana kana na boanye de. Nene ma fuire fam ayete nene. Eti nene. Aish. Hejo. Ko sara ne do entreprise tigire do. Ai. Madame ya falina ko sikote. Akara chori ne wala. Chok mulum na nyagami kuy. Masa. Ndane na la mena. Ayo buka. Nene buka. Maram. Safari sa ipuse kan Maram na manye ite fega. Maram nam gausu miene ka entreprise gla ore be ka sara. Wala ore do. Mune ya soro ne ko. Saran kana jingala sigo do de ke soro ore kelme soro ka akungulu nyagami do nda. Saran ni do. Na bena kan. Na mo be aka sa ko saran ni do. Oh, Lauros. Sama. Chabe chogodi. Kan be. Cheplang. Ko be tugodi. Chewaga. No agara fomaire. Tam blata. Wallahi, ume mission lao. Che me baro mission chali bare do bi. Yoro. Nouvelle tout mon pare be molo wa fiena. Winyera sa. Tu ado ha? No we no me. Tore farla jala ngira général de 600. Pe pere bi ni ga bla ono 100. Wallahi. Yo du no mina mu fiena. Jamana mo kono jamana président. We dana bari danga. Dana badi. Ai nu wani ni ampoli ni ngola peu. Walle ni ambula me ni nga segembe ko. Yero, changira famo egui. No, me dala fie, na kadu bari ki. Ni ko ni kala sa. Kulauros. Chenina. Ni wamwani. Ni bele ta. No, ni te foye. Ni bele kelente. Ni te foye. Alsa to ba nale. Wala inyira pesele lu. Mun na nouvelle dima. Meta bararo la kwa. Pesele bayo. Amake te ame. Ala. No, amake te ame. Bye. Ena sa. Sara miene tabarala. Awo ore do entreprise tigire do kana na boanye. Kana boye. Awo nuna na boye. Ibra kala julga. Nteme me voyage sera de fait. Ngomena foli kaula. Nyeni ntakuma je sino me voyage shuna. Sara yele jarane bisa. Wallahi maram. Hajara nyare ko abna tabi. Abna voyage katabi. Abna tahi. Mena ta hijiladi. Termuso kajan me Dakar. Aide. Dakar. Ayi kam na ta hijiladi ya kisisa ya kisisa mbi bila. Awake nteme na ya fega foli de blaula. Nindi ko ne fede kulubali ne ko glani masa. Me fe kan la me doni. Maram. Nam. Wallahi nyode fo nchena nato. Mune tini che sara soro. Ka anto tunga fe. Ne ka entreprise ka nyata ala ni eniche. Nyeni nga gausufu. Mbe e folofu. Entreprise nkera ne sakuyi. Mbe ka fen soro akoko no bi. Ala ni che barika. Ganga ta ijila. Shuina. Mo fonga teme ya fe ka fulike. Parce que ne bora ijila doron men klenga ta États-Unis. Iwa do entreprise ko ntabolo klongela de. Yayi. Atabolo klongela. Kele no ki sebe do amwa. Wallahi maram nga fo be entreprise ni kono. Ko ate barake kanya ba be furanga ko. Parce que ko dana ya mano. Yere fina nyana de. Ni muso nyana. Chebe barani mane. Gausu ifenfe ngene ko fe barani mana. Abe forani. Munyeni ngataga. Nche ko ngana ta tugusila. Ufonga fulike. Parce que ni nana monta ro ni mina tan soro ka senga na tuguni. Donc ne yere nana kulwali sorota odi farifaka. Kabe ta États-Unis. Ni so jali mbari. Ona bora France ta États-Unis. Baka. Ona bora maga sana bi. Mbora France meta maga. Ni bora maga meta États-Unis. Nche ko
ko ko ngani fu ko sobe ka da ka ye barani mam ke ngati prise ya la tika sai siki kanya sa a furle no ke ga ne furle no de mo wallahi debi ka finya na ka lete ne de ma tigi de ne chesi le me États-Unis awo ne rek me France ni ko me ci do lan ko ne nete na okay ay ne sara awo ni cheni de uni fi ni che vesi jamati awo dem sen ni de uni ja de ko bani rebi hulu okay mais ni sigile me États-Unis donc dem sen be ko ka foli fiana sara wori la na me ka sara ka entreprise glam me yoro donc me na tayre ne na ta meta jiladi jila awo ite na na meta murala me na ni nana mais tanko quoi me klinga ta États-Unis dem sen be ngo de vitin do ben ko ibna na malla mena mali fe mentejo itejo ay meta États-Unis wala kama nani ka fuli ke nyeni ngata abiko me fe kata imurala che bibulu che ba bulu alhamdulillah ila fiara sa ko ne wala ne sara ne musumi ngasi kula so radido ke to tene ne de ay ne to tene ne sara ne bi ka sara mi entreprise ina bo onnedo wallahi ye barani ma ko so be malila ko ni wala ajaranye sa ne ga entreprise ga bono kola ala ni eni muso o jaranye aw sababula donc nyore finyana ngoni ya ye chebe barani mange mogoy muso nyimane babulu wala ni ne muso de do muso de nte fa muso fuy furu ka faraga mo fina sara bla la de ne te fa muso fuy furu ka faraga ni ne de sege be ga nyomo fe ne te muso ko la de ajaranye nte muso ko la ajaranye wallahi gausu mo mena ni foli kila ali bi entreprise bi bolo chugumi do faraga nala sonama eni ni entreprise ko be de be bolo sa ajaranye ko ni re chebe sira la kana awo ka ngana ina ka nyoyi wallahi ni ana na ebe to ko ni ebe to walma abina ayi abina kumife amete na de walma ni bina ni kana lika sumane ni be sandu ala ka ni kana wala la ta kana so man se so fe ko imbi bolo wala meno ka entreprise ulu bla entreprise na fama rola ni ado ko mo mun te nyali siraka ko lu la boy ni ko indi mari entreprise nyana abibolo gausu achena abibolo momena okuma fina wani yere mago be fenfena ika fonyi mariam ni mago be fenfena ika furula appel ke na numéro bi chebulu aka fi iba fonyana aka numéro be ba me kuma tuma be me nta do ko ale de do nta do ko ma de ga yere okay na fu ko sobe oni cha ko baran mana man na ko de wa gausu la jali fendo be mbolo ko fe ma do dem sanu mbolo be na dima maram na ye sama be na la sona meta avion lier suna meto ku me na do ndo kanga pc meta o nyana bodo ni tato esa ni tato jara ne ko wala ko me sara ye luz clarita ebe luz clarita do fola luz clarita espagnol gay ele habla boare de foi ni blara kana entreprise ko la woni de habla kana si luz clarita ko down ga ni chai mai ne menya me sisa hakila tigara sara de do wala ko de do fuga jati wala nene mai nene to mai Bukari jara nga foli biesa lala dunuya lala e horoe ko lala e horoe digi tugu masa e horoe ke ni nana boyla uzubi sarama ni nana boyla ke lala e kandiye ni nana boyla salia wolode e waraede awa wolode Fatmata wolode e kandiye jeni mu wolode e warabahe walela inyo manta musolula inyo manta tebalula inyo manta musolula inyo manta ke nila na boyla sebu woloba e horoede asa woloba e kandiye umaru woloba e kandiye nina na boyla burayimi woloba almami woloba e horoede nina na boyla ke walela inyo manta musolula walena loni bila loni wa loni bila sake na boranga musolu welela de nebina joni le welela nebina lala le welela kuna foranga tifaru welela nebina lala le welela fata wolode iye kandigi he inyo manta he lala ti alaye wa lala ti kiraye amana mi fo
mana mi ala boke fama ala boke sa wala la loni bilake loni bila kuluni loni wa iri loni wa loni bila sake ate korobo ni muso inti korobo de biya masaya tamake masaya tama be loni kuma fola utise loni na abada